الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابته الكرام وبعد مستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين أمي الله تعالى تندو كبركة كولينيماندو أنسكود مجرلا وكفى أمبان كالفا ومسبينا سبولا أتي كالفتين وكفى أمي صلي كتدون فسمانتيكا نوي محمد صلوات ربي وسلامه عليه أمي الله تعالى دلي على كان نفنا هرمي جين أن الآخرة أمي الله تعالى دلي لمنيا أن ستراني غرجغا نيوما على كادي أنا بدين سلامو بلا جليما أمي الله تعالى دلي أنا همنا كدقولي أنا بغني على كسبب نيومان دي أمولا أمي الله تعالى دلي لباين الله تعالى تاي على كاللبان كنيومان دام بلا جليما الله كان كفو لبان أرجنا كنو على كوكاني على كرا هرما كما صلاة بركة كما صلي على محمد ولا لسا أمي تشيدين بلبلين كتاريخو كانو محمد صلى الله عليه وسلم نيانا سجدا موكا أن دورناي وكما أمي الله تعالى دلي أمي مينفو تشيدين باينكا حكلا على كي أما أرجين سراي على كا أنغال داينون بلا جلين سباتي على كوكاني على كرابويا كما صلاة بركة كما صلي على محمد anga dina cheba dobe noe Sheikhu Fazaziye alikuwa makakuma kandola nabiyun ala kulli al-anami muqaddamu wa fihim kiramun wa huwa asma wa akramu akunima Muhammadu don alede nabiyumai mi na be danfen bele jelin sanfe alede be danfen benye akungasa وفيهم كرام ما باو بدان فون ده إبراهيم يتشدين بلي بلي ما بدو نيبكا كتاريخ لامي إبا فوكانيو غناتي موسى يتشدين بلي بلي ما بدو نيبكا كتاريخ لامي إبا فوكانيو غناتي عيسى يتشدين بلي بلي ما بدو نيبكا كتاريخ لامي إبا فوكانيو غناتي نوح يتشدين بلي بلي ما بدو نيبكا كتاريخ لامي iba fokanyu konate chidim bele jelembete akungasa wa huwa asma ala krade ka korota temenendo ka temenin chideni ni nabiyumon beka wa akramu wa ala krade ka bon adaba mayoro ka temenin chidim bele jelenka wa shamsu nuran wan nabiyuna anjumu على ليلة الإسراء والناس نوم سماء ثم زاد على السبع أكوي كادو ألك رسول الله عليه وسلم على دي كلي نورلا نبي منتو بيكم الدولو منو إكادو ألك رجلنا شرطا مشو وياسر الدنفن ببس نقولا abebo sankaba $1 kata $1 abebo obilina kata $1 werela fo ala kratara jidilike $7 sanfelana mate tukuya domina ni Allah ta'ala te ala liyara ma hasolatuhu dirayatu akuikado ala krashura tamana ninga yelen kata sanfe munkama walisa akasika fenyi anyena femi ni akunya donka koro Allah ta'ala kasira fe suku sirawla atatuhu biha an jibrilu riwayatu anna likon kera ala krama nini kuyenye kabo jibrila kasira fe lakalilula liyubsira ma qad kana ya'lamu bis-sam'i ako ninkera munkama walsa ala kra kasika fenyi anyena akunye femin doni klola meni anga sigida temene anjora Walid ibn al-Mughira Allah ta'ala ayata an woro jiki aka kirila suratul mudaththir kononana okmo ayata an woro anga walan jora ola alakra sallallahu alayhi wa sallam yananga do walan kono
Jibrila y'a fɔ a ɲɛna a ko ne Jibrila ye adamadenya nata joko 7 de kama. O joko 7 in an ye dɔw fɔ ala ka tɛmɛ an ka sigidaw la. A joko dɔ ye jumɛn ye? Salawatul khams ma al imam, ka farida 5 seli ka fara alimami kan. Jibrila ko nin ye joko belebele ye, joko min a ye adamadenya diya ale Jibrila ye ka tɛmɛ mɛlɛkɛya kan. O de la silamɛw, seli tɛ fɛn fitinin ye. Alakira ko sallallahu alayhi wa sallam, bayna al-mar'i wal kufri wa shirki tarku salah. Adamaden i ni kafiriya ni ɲɔgɔn cɛ, i ni filankafoya ni ɲɔgɔn cɛ, k'o de i ka seli to yen. N'i ye seli to yen dɔrɔn i kɛra kafiri ye, i ɲana togo o togo. K'i kɛra filankafo fɛnɛ ye, sabula n'i ma ala bato o kɔrɔ ye k'i bɛ ka fɛn wɛrɛ de bato. O kuma o ye filankafoya ye. O de la alakira sallallahu alayhi wa sallam a ko salatu imadu din, seli yɛrɛ de ye diinɛ in cɛkolo ye. Man aqamaha faqad aqama din. Ni maa min ye seli jɔ, i komi Allahu Taala y'a di a ka kira ba in ma togo min, o tigilama ye diinɛ bɛɛ lajɛlen jɔ. O de la kuranɛ ni hadisa bɛ ɲɔgɔn fasere. Allahu Taala ko Qur'an kɔnɔ, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. A ko i k'a dɔn seli a kɛcogo ɲuman a bɛ adamaden bali ka bɔ wale cɛjuguw la ani kɔnkow la. Alakira sallallahu alayhi wa sallam a ko man aqamaha, ni maa min ye seli jɔ i komi ale Muhammadu y'a di togo min, Allahu Taala fana ye layidu di tanha anil fahsha'i wal munkar. O seli in b'i bali ka bɔ wale cɛjugu ani kɔnkow ma. O kuma n'i ye seli di i komi Muhammadu y'a di togo min, Allahu Taala b'a ka layidu bɔ a sira fɛ, a bɛ e fɛnɛ jogo ɲa ka wale cɛjugu ni kɔnkow goya i ye. Nka ni e bɛ seli la, e jogo tɛ ka ɲa, dɔ bɛ ka fara i ka jogojuguya de kan, e k'i yɛrɛ ɲininka tan. An kɔni b'a dɔn ni kuranɛ ye min fɔ o de ye hakika ye. Allahu Taala ko seli bɛ jogo ɲa, nka san 20 san 30 e bɛ ka seli, e jogojugu tɛ ka bɔ i la. An kɔni b'a dɔn kuranɛ ye tiɲɛ, i b'a sɔrɔ e de ye kalon ye. O de la don dɔ Alakira sigilen bɛ a ka misiri kɔnɔ, cɛ dɔ nana, a y'a ka seli daminɛ. N'a ye kunberekurumɛnɛ kɛ, a b'a to la, a bɛ taa sujudu la, a ka sujudu bɛ kɛ i komi sɛ ka ɲɔsokin. Alakira y'a sigilen to sahabaw cɛ la, a ko yala aw ɲɛ tɛ nin cɛ in na? A ko wallahi ni nin fatura a ma fatu ne Muhammadu ka taa sira kan. Jaga o b'a yira an na ko seli togo wɛrɛ bɛ yen min tɛ Muhammadu ka seli togo ye. O kuma n'i y'a ye e jogo tɛ ka ɲa abadan, e dun bɛ seli la su ni tile, i ka seli kɛcogo sɛgɛsɛgɛ. Sabula Alakira ko man aqamaha, n'i ye seli jɔ, e ye diinɛ bɛɛ jɔ. Allahu Taala fana ko ni e ye seli jɔ i komi Muhammadu y'a fɔ togo min, o seli in de tanha anil fahsha'i, o b'i bali ka bɔ wale cɛjugu ani kɔnkow la. O kɔfɛ Alakira ko wa man tarakaha aw man dayya'aha, ni maa min ye seli to yen, walima ni maa min ye seli yɛkɛbɛ, aw man hadamaha, walima ni maa min ye seli dafiri ni k'a kari k'a bin. O kuma e ye diinɛ bɛɛ lajɛlen bin. N'i ye seli yɛkɛbɛ, fɛn o fɛn n'o tɛ seli ye k'e bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen yɛkɛbɛ, wa n'i ye seli to yen yɛrɛ fɛnɛ, k'i k'a dɔn i ye diinɛ baara bɛɛ lajɛlen to yen. O kuma silamɛw, ko in ye seli ko de ye. Allahu Taala a ka kiraba in ko seli de ye silamɛya cɛkolo ye. N'i ye seli yɛrɛ ta k'a lajɛ, Alakira ka kumakan na, ale de ye silamɛya camancɛ guloma belebele ye.
ninga sura seli man bon ka tɛmɛ silamɛya jɔsen bɛɛ kan. Shahadatain ka bon ka tɛmɛ seli kan. N'o ye la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Nin ka bon ni seli ye, seli de dalen bɛ nin ka bonya na. Nga muna la ilaha illallah ma kɛ silamɛya cɛkolo ye, fo seli de kɛra silamɛya cɛkolo ye. Kodɔnnaw ko i komi an ka gafa dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma silsilatu Allah ar-Rasul al-Islam. Ale b'a fɔ an ɲɛna n'i y'a ye la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ale ka bon ka tɛmɛ seli kan nka ale ma kɛ diinɛ cɛkolo ye fo seli de kɛra ye. Sabula seli ale de bɛ tiɲɛtigiyali kɛ jɔsen na, jɔsen min ka bon ka tɛmɛ ale kan. O kɔfɛ a yɛrɛ ka bon ni jɔsen minnu ye n'i ma ale kɛ Alahu Taala mako tɛ olu la. O kuma walisa anw k'e ka la ilaha illallah tiɲɛtigiya f'i ka seli de. O de la mɔgɔ dɔ bɛ yen n'a nana e ka so, jalamugu b'a kun na, kɔlɔsi b'a bolo, a bɛ ka la ilaha illallah fɔ, a bɛ ka sɔli kɛ. Seli fana sera, e n'i ka denbaya wulila ka seli, a ma wuli ka seli, ale kɔni b'a sɔn dɔrɔn la ilaha illallah, a bɛ k'a sɔn dɔrɔn Allahumma sɔli, a bɛ ka nin kɛ dɔrɔn. Lagan sera sela, e n'i ka denbaya wulila ka seli, ale ma wuli ka seli, a bɛ ka nin kumakan in fɔ. Fitiri sera, safo sera, a b'o cogo la, e b'a fɔ ko nin cɛ in tɛ silamɛ ye. Munna silamɛ tɛ k'a sɔrɔ la ilaha illallah dun b'a nɛn kan? Sabula a ma seli. Nka ni mɔgɔ dɔ nana a ɲɛma nɔgɔsilen, e yɛrɛ bɛ siran k'a bila dogodogoni dɔ la k'a fɔ denbaya ye a y'aw kɔlɔsi nin cɛ in na, nka dunanya yɛrɛ gasi kama an k'a bisimila yanni sanga nin cɛ. Seli fana misiri ko Allahu akbar, Allahu akbar. A wulila ko jatigikɛ ɲama i ka seli daga jɛ an ka seli. E bɛ sin k'a fɔ jaga cɛ in silamɛ don ko ye, k'a sɔrɔ i ma la ilaha illallah mɛn a da, i ma Muhammadu Rasulullah mɛn a da. Seli de b'a to an b'i ka la ilaha illallah tiɲɛtigiya. Ni e ma seli, la ilaha illallah fɛn o fɛn b'i da kɔnɔ a bɛɛ kalo. Ni selila silamɛya jɔsen minnu bɛ seli kɔfɛ, n'o ye sun ani hiji ani jaka, olu bɛ minɛ. Nka n'i ma seli, an b'a fɔ i ka la ilaha illallah tɛ tiɲɛ ye, wa i bɛ jaka min sun min ni hiji min kɛ Alahu Taala fana mako t'a la. O kuma an ka hakili to nin na. Jibirila ko fɛn min n'o de ka di ale ye, n'o de adamadenya diya ale ye ni ka tɛmɛ mɛlɛkɛya kan, o de ye ka seli farida 5 seli alimami kɔfɛ. An bɛ Alahu Taala deli Ala k'o nɔgɔya an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen. N ka don Ala kɛra ka nakɔforo tulen in na, nakɔforo min n'a nɔrɔlen don, a suma ka di, a fiɲɛ sumalen don, lafiya b'a kɔnɔ, a bɛ dusukun sewa, a bɛ dusukun bilasira. N'o de ye Ala kɛra ka nakɔforo belebele in ye, n'o ye Ala kɛra ka tariku ye sallallahu alayhi wa sallam. O kuma Alahu Taala a ye aya 16 jigin Walid ibn Mughira ka kiri la, sabula ale de kɛra sababu ye ka hakilina di kafiriw ma, n'o ye Qurayshiw ye, k'u k'a fɔ ko Ala kɛra ye kɔrɔtɛtigi ye sallallahu alayhi wa sallam. O kuma Alahu Taala a ko kira ba in nɛn kan kuranɛ ba in kɔnɔ suratul mudassir la, a ko Muhammad ma dharni wa man khalaqtu wahida waj'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina sanida. Ako Muhammad bone ni ma cɛ ni Allahu Taala ye maa min da a kelen pe, ni Allahu Taala tilara ka nafolo di a ma, nafolo min n'a ka can kosɛbɛ, ni ka tila ka denkɛw di a ma, n'o bɛ taa denkɛ kamalenkɔrɔ 10 a yɛrɛ y'u bɛɛ lajɛlen ye a ɲɛna. Ni Allahu Taala kɛra ka fɛnsɛli kɛ ni cɛ in ye, nɛɛma ni hɛrɛ siraw la, fɛnsɛli kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. O kɔfɛ Walid ibn Mughira a bɛ tila k'a nata ko ni Allahu Taala k'ale jidi halisa nɛɛma na. Ne Allahu Taala t'a jidi tugun nɛɛma foyi la. Munna? Sabula Walidu kɛra maa kana gɛlɛn de ye anw masa Taala ka ayaw la. Sa'urhiquhu sa'uda. I k'a dɔn
ne Allah taala bena walidu karaba ninga bla kulu gelendo yelenina alkiyama jokene kan no de lajaba kuluye no de nyani kuluye no de seken kuluye no de dekun kuluye ne bena karaba ka bla o kulu yeleninde la munkama innahu fakkar walidu ya sigidi ninga meri aya meri ka meri wa qaddar ninga dansiki ala kraka kola fakutila kayfa qaddar masatala walidu danga ninga yoroma jenya kabo anga nemola mundela abe dansiki ala kraka kola thumma kutila kayfa qaddar okofe masatala ya danga ninga yoroma jenya kabo anga nemala tuko jume abe dansiki Muhammadu ka kola thumma nadhar thumma abasa okofe walidu ye fulelike okofe aya nye shishi wabasa thumma adbar wastakbar ninga nye kumu ka dofara nye shishilika okofe aya kodo kabo Muhammadu ka kumakan kelengelen bema ninga yere bunya ala kira labatolima faqal in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawl al-bashar Walid ibn Mughira tanana fosa Muhammadu ka kunyin kon make dore funa kira koroti de ye min aben nobo Muhammadu ka kumakan make dore koi funa kira farkulu mafenka kumakanye abe ka fo onyo ko alaka kumakando ayi farkulu mafende ka kumakando noe ayra ka kumakanye hukma Allah ta'ala ko سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 من ولد جهنم سكر سكون نينغا جنيه محمد iti tongila donyawa sakara jahannama suere jahannama su jumendi ate butu adamadina ate pasato ila ikado abe adamadin farkulu yere bele jelende woran ka bo ikan kabini ena nyebe chunyugon kan romina sakara finteni abe ifarkulu suku bede woran ka bo ikan ako meleketa ani kononton o de be sakara jahannama sukuna okuma Allah ta'ala ni ayat nun jigi Walid ibn Mughira taka ninga aka kunye buruja alakra sallallahu alayhi wa sallam mamna ni quraishu yayi jerela uye fenta ni ferena sisa ashima se kan nafanya oluko ko Muhammadu e koloni fillahi uko fatodo uko dongli dalado uko korote tigido uyo teri makan fantan fla befe o kera sababu ye ka dofara alakra ka kunyo kan okuma unna yi anga fere woro tike walsa ka se ka alakra ka welelin yere tiya abolo okuma ni an doninye kafiru ka fere werela sablo wi korote ko fo alakra ma man nafanya kolonin ko man nafanya dongli dala ko man nafanya ubena fere wero tike sisa kuma mina kurishu yayi ubeka fenga shitika alakra jeken kabo aka welelima wa atika fui bo alakra ka kunya korota lila okuma unna krengranike walsa anga sika alakra ka wele ninga goshi liko kele akana wuli tugun anga ni sira nununta kurishu yi sira sabanyugon krengran ola o sira folo o de anga Muhammadu ke ikumi koroduka anga ke ikumi yukuru anga klaka Muhammadu ke maninyi muko bolo nanyo fero tike ka ke ikumi yukuru ka ke klunge muko kantoka ampara bo ala okuma no kera muko taka ko jete ko nyina maye o kofe anga klaka ka kuma kalontigiya ninga klaka ke yele ko muko e na kuma fa anga yele dron ka singa ke ikomi klunge ikomi mana ko
anga yele dron ka teme ka kay ko mi yogoro mawni nyogonche no kera mugo tena ka kuma tadala tugun o kuma yenin kirenkire walsa ka sika islamu jashi ningu majigi ninga sika islamu dusukuna limanya ka of josin fiya walsa ka sika karika boy unna alakara kiru ni nanni chejuguye ani jashilinyaw ani katuka fo ko alakare naloma de ye kabe naloma ya kuma de fo mugo kana jatemine o kuma utora obutuka alakara wele ka fo fatoke temeto fle fatoke flani o kuma Allah ta'ala ko Qur'an kono la wa qalu ya ayyuha alladhi nuzila alayhi dhikru ako kafirin nunku etche mimbe ka fo ko kusmali kan jigina ikano Qur'ane innaka lamajnun ikado fato yere de koyi o kuma ni suratul hijri kono aya worona o kofe o klara kana fo klakra korote tigi de do kalontige la de do o domena o kan o kuma Allah ta'ala kuma no fana ka suratul sod kono aya nanina Allah ta'ala ko wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab ako kafirin nunun kabako yara ko sabula sonsirani ke ba do de nana olulma ka bo o yere kuna kafirin nunun ko ikadon ninko nye korote tigi de ye minye kalon tikelaye o kuma o kera tugun o be alakira o ba ka kuye cherini chejuguye ninga jugu dala o be klaku nyeshi ama ninga leje ni lejelu ye mimbe adamadin dusukun mana mimbe kay kumi nyangata adamadin dusukun ka sabla oflelu be o kuma Allah ta'ala kuma no fene ka Qur'ane kono suratul qalam la aya biduru anikele Allah ta'ala ko wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra ويقولون إنه لمجنون أكون محمد موبسرنيا ما من كافر يرى إبا فكوك محمد تيننو ونينا فللوية كما من أويو قرآن كما كامي وكفو بكلا كافو كيكا دوكوني تيني فاتو دي ألكركم كرا صلى الله عليه وسلم نا ياسكي obasuro malla fulumba kerefe kabina ka sahabaula sabula fantaundo sintaundo ubin paraboke sahaba nununa ubikla kafo ni malla fuli nununde alakra siginyogon ni alakra jenyogon ye okuma Allah ta'ala ko Qur'an kono ofenana suratul an'am la manna Allahu alayhim min bainina ikado Allah ta'ala ko ni funu siriya ke nununya awni nyokonche mamina ni kafiri nunu yenu fo ka fo ni mala fole nunu funin siriya kera nunu de awni nyugonche Allah ta'ala yu jabi alayhi sallahu bi a'lama bishakirin ako yala Allah ta'ala de don temenente ale Allah ta'ala barkada baka kateme bele jelen kanwa okuma siga ta'ala Allah ta'ala de don temenendo kateme bele jelen kan anga wati corona yanno ame Allah ta'ala deli alaka sigida wore yira ankene mana Allah ta'ala ka limanya dambema wasani korota alaka di ama alaka nga lainun sabati ninga nga kafula ba arjina kono alako kanya alakra bonya kama salatu baraka kama salli ala Muhammad wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh fasihu lisani mutahharul janani raufur rahimi uzunul khaira ambal marslamawu bisumuyi obe dayanino min sera makabo ambalmake Suleiman Sow Traoré fe are ka téléphone sera o 66 83 43 06 75 16 31 69 ni bara nunu na bena kase awma ortem togola abalmaw fe Tamba Traoré Ibrahima Touré Lassana Jabate Sekou Keita ani Musa Babasila aw kan besini sumunda worera wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Matafa Mamadu Abulai fa Mamadu